africaine de football an bɛ don ale fana kɔnɔ Bura a tun jɔra ka sababu kɛ Coupe d'Afrique des Nations ale baaraw tun bɛ sen na o n'a ma ɲɛ ko CAN kuncɛra pepewu CAF a ye endurance programme Bura 5e et avant-dernière journée Ligue des Champions an bɛ don ale kɔnɔ ale ye ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ ye jumadɔ sa kalo tile 23 groupe C ale kɔnɔna na 16h ali Hilal Omdurman ale ni Petro Luanda olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o don kelen kama 16h waati Motema Mediama plutôt ka bɔ Ghana ale ni National El Ali ka bɔ Egypte ka fɛ u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ groupe D groupe B kɔnɔ o don kelen kama 19h ASEC Mimosa Côte d'Ivoire ale ni Simba de Tanzanie Sadio Kanouté dɔw kama ko Poutine ale ka tɔn ka bɔ Dar es Salaam ka fɛ Tanzanie kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna o ni balontan Bura maliyɛnw bɛ kɛnɛ kan Sadio Kanouté ale bɛ kɛnɛ kan Madi Diallo le coordinateur CAF Bura a fana bɛna kɛ match coordinateur ba ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka segin n'a ɲuman ye samedi kalo tile 24 dɔlɔtiw bɛ continuer groupe B ale kɔnɔna na 13h Joannem Galaxy ka bɔ Sona ale bɛ Wydad bisimila ka bɔ Maroko kaw fɛ yen i ka cɛ ye Poutine da la bon Tanzanie y'o de Poutine da la Poutine Dar es Salaam kaw yɛrɛ kɔni n kɔni n t'a kun dɔn nka n'i ye Sadio yɛrɛ Bura kuma t'a fɛ Poutine tiɲɛ la Poutine fana président a baara cogo ka di ne ye baarakɛcogo ka ɲi a tɛ kuma kosɛbɛ a bɛ walew de kɛ Vladimir Poutine Sadio Kanouté fana Bura balontanna don kuma t'a fɛ a t'i ye kundanko la ka vie sportive mener a bɛ baara kɛ terrain kan a bɛ baara kɛ terrain kɔfɛ Dar es Salaam kaw n'o ye Tanzanie Bura kɔni tɔgɔba sɔrɔ yen a ye jamana kunnawolo kosɛbɛ o de la kuma bɛɛ ne tun b'a fɔ k'u k'u hakili to a la équipe nationale ko la ayiwa samedi don baaraw bɛ continuer n y'a f'i ɲɛna cogo min na groupe B Joannem Galaxy 13h ale bɛ Wydad bisimila ka bɔ Maroko kaw fɛ o don kelen kama groupe A 13h tout puissant Mazembe ka bɔ RD Congo ale Pyramide FC ka bɔ Egypte olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o bakuruba kelen kɔnɔ 16h Nouadhibou FC ale ni Mamelodi Descendants olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Bura Mamelodi en tout cas u ka joueur kɔnɔ b'u sen kan sisan parce que CAN kɛra ka ban Bura fɛn min Afrique du Sud ka match fɛn o fɛn k'a daminɛ u ka premier match la contre le Mali f'u ka match laban n'u bɛ éliminer Bura don min na u ka maa 11 fɔlɔ la maa 8 ma la a bɛɛ tun ye Mamelodi Descendants balontanna de ye 8 joueurs sur 11 donc b'u sen kan sisan groupe D 16h Young African ka bɔ Tanzanie Djigui Diarra ale ni CRS Belouizdad n'o fana kofɔra Mamadou Samake dɔw kama ko Petit Fadjilaka den no Bura nin waati na a fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Serie B enduratiw la groupe C ka kuncɛ 19h Étoile du Sahel ale ni Espérance Sport de Tunis ni Tunisiens yɛrɛ dama ka kɛlɛ ye donc n'an bɔra yan an bɛ taa fɛn min ye CAF n'o ye coupe de la